amena babu kelindro neta babu yitme we ni wati na fum koni haki koni ale koni ngeme ka bataki bo ko fum ni klesa ba konna na kuna Joliba TV kulu koni mina ka licence ku bna aminana o ni ala sona ma shini mardi klesa ba koni o dafa o korokoro ba ire ka fo shini licence akaya ngamene o me nyono che hunura ambi afo technicien na labena ambi video do teme ba le folo bi so ki hakina ibu so godi aka. OK. Est-ce qu'après ça, après cette supposée tentative de désescalade, ils ne vont pas, ce ne serait pas un prétexte pour arrêter les gens? Ouais, mais ça a toujours été comme ça, c'est le système stalinien, comme ils sont à l'école de Poutine. Si vous dites que c'est une mise en scène, ni ambalmake lui atayari maiga ni ali di ni do ale kuma ka nyingal ke lui ambalmake ka ujimi ya kuma ka nyingal kala o kuma ka ni ka sawi ni licence mina mene hakila o maintenant ibsika hakili tawo me ken ko inka depuis akoda me fata sibima. Alhamdulillah rabbil alamin kunga jaranye me ala fo ka krafo ka awre fo ka buma bel fo ala ka jamala ta ni nene bobu de la ka baronyo ake hakko nga katime nya fo bubu ye ngo ni ima ke kanye ni ma haki ka sele bunya haki ba ga licence mi la te mo nyala ja te mo nyina maison de la presse c'est la balle nyo fo bubu ye na ya ni plateau que nous en fait ni élément mi fle ni ya nga ndafo na folo mesi ka fune ka fo jamala nyamwo ye ka fo hagere ye anga bon non kono quoi ou ka presse républicaine do créer maison de la presse ni o ka to atabolo la mo se kan diable ou ka groupement wara créer na bu fuma ko la presse républicaine mo mu me faso ko mu me faso c'est là bonya mu me jamala tabolo bonya mu me région bonya mu me message ou passer tu là mu vraiment en djengo ma nyon bonya o groupe ka la ben donc faso ko ka sra o la o de kadne mais ni élément mi fleni na mo me comment nga 6 ans ma do ni kola bene so yon kono kuma de bot of le konema o de do parce que nyini ngali ke chuo ba yira ka fo o bena la ka fo ko mise en scène de do parce que cette supposée mise en scène o kroye mise en scène ko koni journaliste no nana nyini ngali kenaka e ba fela fo ko ngu ko labeli noni debatia parce que quoi débat no jina direct bon ni bena ya ni débat parce que question labeli ne do parce que uya re wuli ka nyinga mais journaliste ma fo ko mise en scène cette supposée mise en scène au supposition une supposition que une supposition que journaliste est comme mise en scène de donc les journalistes au fond au cours supposition mise en scène ni journaliste au supposé la supposition ni journaliste nous nana plateau ka la question posée au chocolat parce que ni débat là ben na chocolat avec question posée voilà. Comment j'ai compris comme ça? Mais non, tu fais na. Depuis comment on va dire na journaliste comment essayer qu'à contredire de fait qu'avec comment vous faut. Quand à comment il est sur là, quand il comment on doit faire Burkina ma, anga essayer jamana domaine au Burkina. Comment quand il est sanction il est sur l'eau au comme les kono. On est qu'à faut bi, qu'à faut journaliste mumbi kani ngalke où il est des mèches avec son invité. Bon, même les journalistes, non, les journalistes de mèche avec son invité, journaliste ni invité quand Bella Geneka quand c'est l'air là, ne bolo n'engola, ou ne kono quoi. Ah bon? Ah bon? Bon, non, mais qu'on a de fort. Ni ka babengandu mbasena, abengandu bakelende. Ni groupe bi mo be ñoko fe. Des discussions débat là. Kilomètre la gossela et ma débat bloqué. Et ma comment balala. Ah mais on l'a boyo là. Invité ba ça là. Non, non, je n'ai pas dit que bon, on a jeté un donné là, non, non, voilà. Vraiment, on autorise les décats non. Comme ça, on se fait débat qu'on a. Wow. Absolument, voilà, ola. Avec, oui, Joliba TV, il fait mieux sur le bureau, on sur là, parce que, maintenant, il faut que le journaliste a essayé qu'à cadrer, qu'à desserrer. Mais, résistance, au tala. Donc, nos tala, donc, moi, je pense que, ça rien est mieux fort. Hagiti maintenant fait. Avant cette décision, commission doit se grave pour la main. Ils ont discuté en commission. Ah, où est là, Kanyinga? Il y a une commission. Vous rencontrez aux commissions, Joliba TV accusé avant cette décision-là. Oh, au Koroba, il y a Canada qui est Kateme. Joliba TV m'a dit de la session Kateme. Ok. Ah, autre télévision dans le Canada. Ah. Ni mon film, n'a même fouillé, n'a rien fait, n'a rien fait, n'a rien fait, n'a rien fait, al ni film brief antique là anen otiki anen obuya ka kan quoi jamana yɛrɛ jamana bibi na est-ce que ni ya ndere ni ya jatimne confédération AIC
le président en exercice aujourd'hui, c'est Assimi. Assimi, confédération est signée au nom de tous les peuples. Il assume la présence au nom de tous les peuples. Mais est-ce que aux confédérations qu'on en a, la Goussel Grand Kada, Assimi homologue président d'Oka, Djamala Kono, Kato en exercice. Ni Djamala Moussaka, tableau. Ni Djamala de Moussaka, au fond, il y a bon là. Djamala Chite Marakanya, ni Mouroman Yoname, Kakutu Yontala. Ni Konba donc, ni débat na, Femi Bora, Femi Nina, Ostrola, on est hakine. En classe, c'est on l'a. Balazan TV, au directeur de programme, vous, Amini, au Kenya, au Kilinkila, un café Bikoni, Julba TV, Chini, ni à la semaine mardi, à la licence 8 oh, maintenant, et ça, mon foie fera, on a tagan quoi. Bon, mais on a le faux. On a le faux, les dit, en bas, ma caméra, c'est dur qu'on a noué, mal poussé un peu de jeu bail. Quand faut qu'à Bonakai, maman, avec Tchakeda, d'aller, mon sera ben afa. Ma calanine, calamal, se dit, débrouiller, on a fait un bâti. Même profite qu'au Bonakai. Et quand faut, bi, Anni fait une amama, ni mon mien ni n'a balila. Kaye Kafoko, Djeliba TV qui a licencié retiré là. Ni mon mien n'a pas fait. Foni et taille mon couille. Notre état Foko Hakima a assez bec de la TV. Émission de la suspend, Machara. Ou à mon kele mina solo no fo mon kele ne flène. Au journaliste kele ne. Journaliste kele a solo de l'affaire. Mon bi kuma di bema. Mais il était kuma to beblo. Au cours du cap, moi dit Bema, mais moi te comment au Bebolo, ça c'est la déontologie même du journalisme. Les journalistes qui ont droit de défense ta kalache, un journaliste ni droit ta kalache, chalam be kuma qu'on faut dire de baraka, à le fond de coup qu'on faut dire quand maye mami be tiena fasa. Abe tiena faka tiena to boto. Kata ka fin doule mboka da keneka. Konga. Aba hakili tu jamana ka kunklena. Jamana directif. Jamana ka fenda. Fendo, me kuma gili fina kina fo. Bini mo mi kuma di yada galima. Malente. Mais ya di fenju jema. Djeliba TV de la kata mo interview Kolvar kana élément jeu mal là. Et mon tigi tra Kolvar. Sharia be se ka wuri ma do ko ni sharia. Ça donc il va bien kuna fait ben sharia di. Ni sharia ko kabe mami go bu la sharia ni. O kuma kan o tsika la bato abara fakara sharia njabi fo. Sharia fini eta ka barka mina doli. O epne ka foko ka teleso agreement licence boka di sharia di fene afo do te san sharia do nye ka buni do ta kuma do tira mo kelema ka sa ko fo sharia kelema ka no jeu o jamana kelema grabali wuli ko kere donc la micro di mo 10 000 o be worom no soko buka négociation be sena to ko kuma jamana tsake ko chama teleso ke ale de be sigi et note Mali est plein de français comme et où il y a ka foko tara do juma ka foko yema wule ka ko mala Malika plenty de France contre là. Malika Damakasi Seven Chama Bessera contre là. C'est là où du Chama ou bien. Donc comment t'es quand faut qu'on licencie avec 10 mois pour les camas. Moi t'es licencié dit qu'avec comment faut mon fitness. Il veut comment dire bema mais t'es comment tout bébou. Kaujum tara comment. Kaujum comment les quoi fait. Sanction tara kaujum sekere. Et encore atelier mire aka aller mi comment dire kaujuma. Aller boire kaujuma akina défend. Tu vois ça. Allez, boire ka semaine ke are ka bololo strafe. Ka dira ka fo. Ko ka ujimi kuma mi fo. Ko kuma ko sera kuma ça va kai ay ama kuma ina fa amba la yinga tono te. Ko dutu be ko are ko kuma fo kalo ko o ya ka hake. E bolin na no na ko kera. Haki est une autorité indépendante. Avec personne fait. Ni ame Djeliba TV, ni ame Balansan TV, ni ame Mali TV. Dodi biki télévision sui. Wata di ma barada ni ma benkando seba kan ngoti. Tiye do fembe ay kobeda asimi ngata buluka. Asimi fembe ngo bekara jume. Asimi fembe ngo bekara kogelen. E me ka bola fene Burkina be fene. Bi Burkina ka bu Mali bulu ni Djeliba TV. C'est vrai. Burkina ka deme me Mali ka Djeliba TV ko de bete Mali. Burkina surasu e mafata Burkina denga impola. Burkina denga charge la kana Mali deme Mali ko la récupération de Tezawaten Burkina armée de cap drone nana kana en pied mon adilba mo kuma fo ka fo ko mise en scène mon ama fo ko drone ko ni Mali gouvernement o fo ko titien ko drone de sans fait Burkina surasu no be labzanga no be kana binga Mali de me kele chamana mo kuma fo Mali surasu tra Burkina ka Burkina formé drone na mon ama fo la surasu kele nana ka kuma fo iko ma mala kana fo ma do e war dan ama kanga jamana mo ko ta refore kanga jamana ni
o kɔrɔ wari min dilen filɛ nin t'a bɛɛ dɛ nin ye ɲagaminikɛlaw ka wari kelen wari wɛrɛ bɛ yen tun minnu kan k'a fɔ k'a juguya o fana bɛ yen donc wari tɛ 5 milliards mais wari in ka ca ni 5 milliards kun fɔlɔ de jira m'a fɔ a kun fɔlɔ tɛ bɛɛ n'i ta de don maa dɔw bɛ yen olu bɛ dimi olu bɛ se k'a fɔ sa non an ka sara tigɛra jalako man kan o de la kɛ Burukina ka tɛmɛ armée bi ni i bɛ se ka tiɲɛni kɛ i b'i profiter ko dɔ la n'i y'o kɛ ni e y'o ci kuma min na maa wɛrɛ bɛ bɔ tun k'a fɔ non nin min kɛra nin ma ɲa o fana wari b'a dama mɔgɔ min ye wari min di e ko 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 u yɛrɛ taara k'aw di a bel et bien affirmer que k'u taara u yɛrɛ ka wari ta affirmation de kɛ m'a fɔ ma k'u taara u yɛrɛ ka wari ta c'est ka kɛ i n'a fɔ wari ye an yɛrɛ u yɛrɛ ka wari bɔlen de mais armée kuntu armée ye institution armée ye kulonkɛfɛn de ye n tɛ n ka jamana armée bonya o ye tiɲɛ mais ko bitu tɛ dɔwɛrɛ ne yɛrɛ Bumamel bolo a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka AES dugu lagosi k'a yira k'a fɔ asi bɛ min ɲɔgɔn na Mali la yan i bɛ yɛrɛ fana b'o ɲɔgɔn de la Burkina m'a fɔ ma mais nin ko yɛrɛ nɔgɔma ye mun ye ne yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ nin ko laban de lajɛ n'o tɛ nin ma ne kun minɛ jɔn bɛ se ka kuma o la i ka hakɛ de y'o mais i tɛ se ka taa mɔgɔw ka président kumakan parce que e degeli don i t'a la kɛli la a si mana fɛn bɛɛ kɛ u bɛ bɔrɔ biri i kun na u bɛ nin k'i la u bɛ nin k'i la i y'o kɛ o jara kuma bɛ d'i ma donc Joliba TV tɛ se k'a kɛ k'ale bɛ kuma di maaw de ma dɔrɔn minnu t'i ɲuman fɔ o dɔrɔn tɛ se ka kɛ o kuma bɛ falen falen sɔnni ma Joliba TV ye kuma di ne yɛrɛ Bumamel ma a y'a di ne yɛrɛ ma mais waati dɔ la a ye kuma tigɛ ne yɛrɛ la a bɛ san bɔ a bɛ kalo bɔ a ma ne wele mais don min na ne bɔra k'a fɔ n ko n ko ne yɛrɛ bɛna taa tunga la n ko tiɲɛ la n ko ne sanu Mali kɔnɔ n ko Mali ka n ta ka dɔ fɔ ale yɛrɛ bolo sɔn ne dɛmɛ transition kɔnɔ o kɔrɔ b'a jira n'i ye fɛn fɔ ka o dugusɛjɛ bɛɛ u ye ne wele ko ne kana ko émission bi n'i ye fɛn fɔ jamana cogoya ma dɔrɔn u b'i wele o non e k'a fɔ dɔrɔn e ka sira dɔ yɛlɛ k'i transition de ɲɔgɔn faamuya o dugusɛjɛ bɛɛ u b'i wele mais toi tu penses que télé là a b'i kunna contrat min bɛ tɛmɛ téléso ni Aki ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fɛn bɛɛ d'i ma c'est pour l'utilité publique o de bɛ fɔ bɛɛ ye charte kɔnɔ mara tagalen ɲɛfɛ an da bila don a la donc baara min kelen filɛ nin ye Aki ye autorité indépendante de u bɛ ka taa kuma min bolo kɔnɔ ko transition fanga de bɛ Aki kɔfɛ non Aki o ye ka maaw lafili n'o tɛ u b'a dɔn fiɲɛ ko Aki ye autorité indépendante de ye n'u ye sariya fana sira ta k'a da kuma ye kuma kelen de min kɛra a ka ɲi wa a man ɲi karisa i ka kan ka da ye kan ka deli ka da ye wa a ma da ye ji se ko émission dɔw suspendre donc non n'o don i bɛ émission in bɔ yen de mais chaque fois kuma bɛ taa de o kuma taara ka ban hali n'i ye nin émission bɔ yen u bɛ taa plateau wɛrɛ sigi tuguni mɔgɔ kelen b'u wele émission de tɔgɔ fɔlɔ la sinon mɔgɔw ma falen donc on ne peut pas passer tout notre temps Aki ye autorité de ye a y'a yɛrɛ assumer k'a ka baara kɛ maa min y'a signé ma magistrat de don a bɛ sariya dɔn koyi sariya tigilamɔgɔ de don a ye fɛn min ta a y'i sinsin min kan na anw don sariya mun tɛmɛna anw ni Aki cɛ anw ta sinsinna bɛɛ o sariyakisɛ bɛ yen min bɛ kuma a kan mais Aki ka sariya bɛɛ la a b'a f'i ɲɛna ko n bɛ licence d'i ma n bɛ se k'a minɛ mais ko min i b'i ka hakɛw sara i ka kan ka musaka min bɔ n'i m'o sara walama bɛnkan sɛbɛn b'i ɲɔgɔn cɛ n'i y'a violé kɔrɔ b'a jira sariya b'a bolo ka licence minɛ sariya bɛ Aki wele ka licence minɛ o t'a bannen dɛ k'a tila k'a minɛ ka sɔrɔ a tɛ dɔrɔmɛ kelen ka segin ma o bɛ Aki bolo Aki ye autorité Aki ye dante nin dɔrɔn ye koyi donc i ka kuma kun fɔlɔ jaabi licence min baarakɛla Aki y'a se kɛ Joliba TV depuis ka Mali sigi est ce que i bɛ téléso jɔn dɔn min ni Aki bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ ni Joliba tɛ m'a fɔ a tɛ yen dɛ ne t'a dɔn téléso kelen min bɛ yen mais Joliba tɛ se ka RFI nɔrɔ bila fo ka diɲɛ wuli Joliba tɛ se ka France 24 nɔrɔ bila fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ b'i se kɛ mais i b'a bila i kunna i bɛ dugu mun fɛnɛ la hakɛ b'i kan o ka sariya b'i kan e mais ko mana kɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la kuma ka di bɛɛ ma jɔn de y'o bali mais normal de don mais bubu kɔrɔ b'a jira ko n'i ka dankari kɛ liberté d'expression de la ko maa tɛ k'i hakilina fɔ jamana in kɔnɔ bilen ok maa tɛ k'i hakilina fɔ jamana kɔnɔ karisa min kɛra ne ma da la o tɛ hakilina yan nka min kɛra nkalon don o tɛ hakilina ye kuma foyi ma fɔ ko in kɔnɔ k'a fɔ k'a fɔra ko min fɔra ko ma da la o ma kuma jugu ye mais ka président kunturu kumakan kɛ nkalon ye k'a ka armée kumakan kɛ nkalon ye ni miliyari 5 ne tɛ se ka ne k'a fɔ karisa ne ka limaniya tɛ n permet k'a ban miliyari 5 la ka n ka jamana janfa o ye e de ye mais ni mɔgɔ min y'a kɛ dun i b'o ɲuman kɛ fu ya Burkina sɔrɔsɔgɔ ɲuman se kɛ fu ye fo ka tiɲɛ Burkina ni Mali bɛɛ daga bɛ ɲɔgɔn bolo bi maa min b'a ka Maliyɛnw faga o de ka Burkina bɛ faga o de ma fɛn o de bɛ ka i y'a faamuya ba la Nigériens faga wa an bɛ min fɔ AES ye fan min di maa si t'an bila k'an bɛ segin an kɔ o la quel qu'en soit Burkina nafa b'anw kan ni Joliba TV ba sabula bi an bɛ tɔɔrɔ min kan an bɛ degun min kɔnɔ bi Burkina kelen bɛ k'a ka impôt ni taxe ta ka marifatigiw ta ka na anw dɛmɛ o la n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ an ye avion k'a ka drone ta bɛɛ bɛ drone ka déplacement fɛrɛ n'a musaka dɔn k'a ta ka na Mali appuyer Joliba TV micro ta ka taa Kidali fɔlɔ Joliba ta tɛsama tɛ nin ya donc Burkina sera tɛsama tɛ nin alors que aw b'a min fɔ ko an kana an yɛrɛ dama ɲɔgɔnna bila i y'a faamuya ba la fɛn min ye dugu wɛrɛ ye nka
On a Taota. Et les mises en cause, journalisme est barakuma info. Mais on a un texte sous semaine. Moko nyato la. Du coup, il quoi faire tout ça. Oui, quoi faire. Quoi faire aka boloko. Akina uni, fa udi. Moko ni ko kera. Abini e fait ni chauli bi ke teleso. Ni ami bi kuma ko teleso. Et mais abi kuna semaine dans les bacs. Mais vous, mon chama bi ka fo ko teleso yi. Ko ni gele aka kan so ka nous soutenir. Mais on va nous casser. Ko ni gele parce qu'on fera so. Gele du mais nous fait quel est ne be so na. No, kati journée est-ce que bi ne be so na balance en TV là. Nene ka employé fait fo balance en TV là qui bi si ka fo Burkina présent. Ou bien Assimi Bakama ko ni galoyi. Ni bi ka émission suspend qui est suspend. Ma fo mo ta banene. Mais ka demande d'explication dima. Parce que téléso ma d'abord comme au digi droit ma badul bi gilaje il monte ma badul comme et ma ke mo nya wa fanga ma fanga la bouche ne ma ne combiner ça c'est la liberté d'expression vraiment ne ma donne ça c'est la liberté d'expression mais ni tetier et be faire nos doigts au montage et puis qu'on le montage de coup de l'endoni na ko parce que il joue à la don en teto en de me ba teto ma mu ya mbo de kun fena kata quand to France ga jona ko ka do anji ko no il suit o le fena ka ka kan forai donc au courant ka kan forai damaudo donc il va bien qu'on a balance en TV là n'était un employé surtout qui dit si quand on a fait n'était haki qu'on l'a c'est bien parce que bien qu'on a on est passé au règlement intérieur là au tala c'est ce qui a qui n'a dit il s'est comment n'y ka afo quand moi haki n'a ni malgré fait là nga ka confirmer ko montage do ka donc mais de loi ko di mais on a fait do non ko mo siga haki na fo ni mo siga haki na fo do mo do ba émission de la ko jamana ka filé mo do bo critique we kuma da en vraiment we kuma da on te ka ta ambu barka da mais tu as fait des sens. Donc, même il faut faire là. Haki encourage à des gens comme féliciter à des gens comme faire au suivant. Et puis Haki encourage nous quoi Koju no e fana radio bi bolo de mo fami nyine na ufe uyo soro akono nyo de fuye i fana radio tigi ne ka radio la ko mo shise ka go no ala go se ne ka radio la o kora bayira ka fika radio ka gouvernement soutenir transition non ça peut soutenir télé il est hakinanti il m'a na parole de la guerre on met mais oro la ba fode ko bibi na ku tsi ka bo ka fe vote fanga ba ko ni o fodro e ka misali kila mi fi mina mi fi asimi be ka min ko re politique fanga be ten politique président be re ten ko asimi est très souple franchement militaire fanga ten et fanga kelene ya fam Haki Minkeni. Haki c'est une autorité comme Bouma Boubé a fait tout indépendant. Haki a que Baka rôle qu'on voit, Haka c'est là si je suis tout là, ne bouffo tantôt. Ne de là qu'à faire, on est Haki va licencier Boché là, t'es mon yéninga. Parce que, c'est la même chose, et pas bien, c'est qu'on a mis nous, et à ce soir, à Jolene là. Galuto là. Donc, au FMI, nos taraki cigarettes. Point Robimi. Kile sababu mu bolo ko ata damakaji kando kile sababu mu bolo kata damakaji kan se ka ade se ka ko tuni ngo lawo yelba teleso dans de teleso gele ko suspension kera o avertissement de c'est la pabi non kono o fene ma kono o min kala kono o kala ko kele mina no yon re soro tuni o no kala na et puis bu mi fo ka kla ou re fene mo mi ya ke ni sele au nomne ou be ko la fasa. Donc cela veut dire que au lieu de comme qu'on la belene do bon ta bolo do mais on l'a qui invité wele na kele asro ka kla ka boa kokoro est-ce que atina ko rori bon mo ta ka invité wele kana isi ka musa invité bla ka musa ka on ne ki isi ko la me ko ni invité ka ka tararom na journaliste ko ngata yo de la bolo o sera ta do ka journaliste tai ah mais ça c'est la manière pour moi nané do hein o de a ke chode ni ya yi mais on l'a journaliste mo kuma fo na journaliste ma lamne hein o ta ka droya ni droit mo me ka bo invité dans ça ka bo journaliste da ko la no ay ya ko la ay et alors donc ay min talamine ni donc ko ko folde ka dai bu mo bel bana kuma la quoi ni re bolo ni fo bu ka bureau kelen ngona tableau kelen nga il faut que maison de la presse nga tika banda la fin de terre parce que et dans la Japan, Macron aujourd'hui a pris un décret, moi je sais qu'attendre à faire un peu français, ni moi moi blague à job pour le travail na y au bimine. Ah oui, de liberté. Au liberté jamala. Oui. Attendre ngako akana yimo. Akana bla bolo ni nous ga presse ou bla. Tele sushi kana bla. Ay ni tele so officiellement bla manchi kana bla. Privoku. Ay atekula. Mais en metami, aya yo mununa. Amega ologa fsana nyomboyana. Mais ce n'est pas bon. Moi, je pense que Agé Mingane, c'est salutaire.
bon mo abe mo to la di mo ma fe ga nyore la be ibi hakli to yera la nala soma amutanye fa sisano fon ko ni ko inkele maison de la presse o nyama bado banjugu dante ale kuma lo soro ka fon ko ina anga je anga banjugu laje Dugu Téléso be élément joué haki bi obe datu ka so ka haki datu ni Téléso de la datu ni ko inkama donc débat joué ni Téléso be datu ka so be datu ni haki lo be datu la ma yera datu Pakato mina salama ma. Ok. Boubou. Amina ela. Angata on la femme. On la. Angata. Ibola ka banjugu tanti no maison de la presse ou nyama baye. Nko inkele ale ko ni nyogoyen doke samedi o nyogoyen kono. Bani amay ka fo abi kuma ro fo. O kuma yi abayra ka fo ni haki ma Téléso fa beno o bebe élément jui. No je ni haki élément fait Téléso be datu. Haki kla ka datu. Et ça commentaire de men ka akadu kuma kanga. Bo banyu kuma kan ma bala ne lawo. Et tu mais Julbatele ninge ou interpellé là font invité mina kata kasola font au fait décision ta au fait retirer est-ce que la presse pas nous a condamné que ne kon mame e ko ingele ama condamné ne mame c'est possible mais ne kon mame donc au ko abena alema e même benama et Julbatele fait mingeke on n'a pas bama on met si on y va ta droit ya ka parce que aller de be no maison de la presse ko nyama fana do o ta droit ka fo ka bi mo fara nyonga ka point de fois en tant que président de la maison de presse ale be ga min foni maison de la presse nyamo ni a glan kan yo mais akokum na est-ce que ni a glan kan est-ce que ni kuma kan be Julbatele réarranger ko dawa ay kum na si ou ma hadu mo ka kuma nyonga ke ko ou bien ko Téléso be ba jouer radio so ba jouer mais ou desela nous desela bon est-ce que au faut que sera ni ma desela ni desela kan ko fo ni ma desela ni o fo donc tout de be ka bla hakli nyaw la ne bolo ale ka réaction de Julbatele arranger ko naw parce que ale théoro la pouvoir tableau ka men hagi menacer et ah oui ale hagi ka barakala de maison de la presse la maison de la presse de la hagi mo mo autorisé olu fera le nyonga lu maison de la presse créa ou bien oui donc la autorité maire et vous se menacer il va sur le pouvoir de notre abou d'accord mais non mais Julbatele arranger on va continuer oui mais nous on m'a donc il n'est pas dans son rôle ici ça ce n'est pas pour apaiser en fla mingara o manye mais vous décision dans nous faire un méthode délit aucun mais ni au moins ni amassé Téléso de bébager attends là faut Téléso me agir à l'égard de la ni radio so font agir Téléso font agir à qui va fermer pour l'on faut te voilà faut ni à Téléso qui m'ont fermé bien assez la bide de l'autorisation et alors donc nous c'est que nous balo bala nous ga Téléso de do nous ga studio do nous ga investissement bala nous le temana ni sera fait le beto era do problème na de banyo tse ku bomina jamala sala era min fami ko mo bi afo sala tigila mo go mine autorité maire fa décision ta ko na Téléso de quand changer retirer ben olu démarche haduna de nia haduna min fene est-ce que quand olu démarche ta haduna ka démarche ta ngo na biwa e fa siga fo de damu ne fait il recommande ka en meta ou délit il down de mais comment min fait ka fo ni dusu ni agi rebe datu Téléso be datu agi be datu o te dusu la kuma ya bon ne rablo na fa to la nu kuma na parce que jamana era ni ko me chugum na bi ka la fa sa kwa ni amalo la ko do ali burkina ko ngandi ka autorité ko ngandi ka plein de ka bla na mal ka manna ou ngana so mali ko anticiper amalo la ko do ame jemi ko horon jeni do bu bana ko bela sisan jamana den bela jena so bela jena be ka fa jamana ni sa bela jena so bela bi den so bela bi mo ni fin bo mo non côté so kono jugu be kana ma jugu be mais so kono jugu ka fa me kana ma jugu na ma so kono na ugla kana ma jugu ban toro mais na so kono na jugu ugla na kana ma jugu be o le rebe sran ka gan so kono na donc ne re bolo bibina ni amase ka
Burkina an ka se ka o kɛ Burkina bɛ ka plainte nana haki o ta ko étudier ka mɔgɔ ninnu wele k'u ka décision ta n'u ma se ka haki féliciter o la ka haki encourager o la ka haki bila bonyaminɛ kɔnɔ o la fɔ olu bɛ ka taa ni sira wɛrɛ min ma yira k'an k'o opposer haki ka décision na vraiment ne yɛrɛ bolo Banjugu ka rôle o kɔni o ne kɔnɔ gan o ne kumana gan quoi ni maison de la presse ka démarche ni franchement u sigi k'u ka texte lajɛ ani k'u taabolo lajɛ hali bi nin t'a dilan kan ye wa nin man ɲi ni yɛrɛ man ɲi Jeliba Tele yɛrɛ ma ko nin kɔnɔ parce que bi in na Jeliba Tele ye fɛn min fɔ a tun bɛ se ka na ni ko caman jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛn caman ba hali malidenw yɛrɛ tun bɛ se ka taa télévision na adressé nin ko la bamakɔkaw tun bɛ se k'o kɛ o donc ko an c'est-à-dire que fɛn min bɛ se ka jamana yɛrɛ crédibilité c'est-à-dire que sécurité yɛrɛ bila en branle il faut éviter ça fɛn bɛ se ka na ni trouble jamana kɔnɔ à l'état actuel il faut éviter ça et puis jamana tigi de don hali ni filen bɛ bila da la wali jamana fana de don mais an k'an di k'o dɔgɔya ban an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra ko an ka ministre de la presse président fana bɛ ka o ko la fasa cogo dɔ la mais c'est regrettable o malala ko de o ne yɛrɛ bolo an malolen kan ka solution ɲini hali Jeliba Tele ta nin hali n'an bɛ observation kɛ ka quelques mois kɛ ka sɔrɔ ka taa délai la pour que an jɛɲɔgɔn k'a dɔn k'a fɔ vraiment l'état a frappé dur o bɛɛ ka ɲi mais o kana kɛ structuré jamana kɔnɔ minnu bɛ ka processer cela veut dire quoi a bɛ Burkinabé bila min ne jumɛn kɔnɔ eux aussi ils ont une structure de presse là mais ça va lui faire mal davantage ni ka muru bila jeli la k'a lamaga o donc ne yɛrɛ bolo nin tɛ dusu ta waati a ta yɔrɔ tɛ nin wa ni nin kuma fana man kan nin waati nin na voilà ok bon an bɛ segin ne ma maa bɛ se k'a fɔ bi ko nin ye baara de fɛrɛ maison de la presse ni haki cɛ baara de fɛrɛ tɛ se ka kɛ maison de la presse ni haki cɛ ni mɔgɔ min haki jɔyɔrɔ dɔ ka haki ka baara dɔ ka maison de la presse ka baara dɔ haki de bɛ licence d'i ma walasa i bɛ taa maison de la presse la bɛɛ tɛ se ka don kɛ maison de la presse ka tɔn dɔ parce que maison de la presse tɛ dɔwɛrɛ foyi ye association kunnafoniditɔ ka association dɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɛcɛri bila en place URTL o ye arajow ta ye NASEP o ye nafili o ye bololasɛbɛnnikɛlaw ta ye télésow fana ta bɛ yen olu jɛkulu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka maison de presse présence ɔ walasa i ka kɛ sɛbɛnnikɛla i ka kɛ kuma fɔla i ka kɛ o kuma na fɛn min ye télévision so ye haki de bɛ papier yɛrɛ d'i ma donc o nɔnɔ bɛ y'a f'i ye cogo min na haki de bɛ nin bɛɛ sanfɛ hali jamana gouvernement tɛ se ka haki wajibiya et c'est une autorité indépendante n'o f'i ye kuma Banjugu bɔra ka kuma min fɔ ne t'o commenter mais ne kun bolo n ko Banjugu de fɔlɔ kun bɛna communiquer kɛ haki ɲɛ ka Jeliba TV ka taabolo in ka a kɔnɔni ka tila k'a ɲini journaliste fɛ a ka sira kɔ avant que parce que ale t'a ka haki ka taabolo bɛɛ dɔn donc k'a ɲɛfina k'a fɔ ko maa min bɛna fɔ ko ni Jeliba TV ka licence ma segin a ma o kumana i bɛna bras de fer ta a ye se ka sigi CEDEAO la o ka nɔgɔn ni Jeliba TV haki ka segin a kɔ nin ko in na awɔ i k'a fɔ i k'a bila i kunna ko AES et c'est AES sɔn ka don CEDEAO la janvier o ka nɔgɔn i ma i k'a fɔ ko haki bɛ segin a kɔ Jeliba TV ta la donc o y'o yɔrɔ ye diɲɛ de sɔnna ka Jeliba TV lajɛ diɲɛ bɛɛ nin ko in na donc Banjugu ye kuma min fɔ ni Banjugu kun ye action in kɔnɔna baarakɛɲɔgɔnya la parce que Banjugu ni ATR de bɛ se k'a fɔ parce que u bɛɛ ye kunnafoni la peut-être un confrère i y'a faamuya mais o tɛ Jeliba TV côté dɛ ça fait lui l'intéressé en question donc o ye k'a f'i ɲɛna Banjugu kun bɛ se ka kɔn ka communiqué de kɛ k'a fɔ maison de la presse tɔgɔ la an balimakɛ dɔ ye kuma dɔ fɔ Burukina faama dɔw ma an b'a ɲini a fɛ a ka kɛ exil peut-être o kun bɛ se ka sɛbɛn ka Jeliba TV yɛrɛ faga ka haki yɛrɛ fara faga n'o kun kɛra o kun bɛ kɛ sababu ye ka Burukinabew fara faga an kɛlen ko bamananna quoi n'i den kojugu kɛ i b'a bila i kunna n'i den ko kɛ mɔgɔ la n'i kɔnna k'a ci o tigi a tigi bɛ suma bon Mali y'o di donc Banjugu bɔra ka kuma min fɔ ko bɛɛ b'a joué téléso bɛɛ b'a joué arajoso bɛɛ b'a joué an kɔni t'a joué an t'a joué parce sabula an t'a joué mun na an ka licence bɛ da an ma don min na maison de la presse tɔgɔ t'a kɔnɔ article bɛɛ 62 article min bɛ n'an y'o signé avec la HAC maison de la presse t'o kɔnɔ mais maison de la presse fana bɛ k'aw protéger ma fama maison de la presse tɛ o kɔnɔ maison de la presse tɛ se ka kɛ abada a bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw ka tɔnba de wa ale de ye gouvernement kumaɲɔgɔn ye ani kunnafonidilaw cɛ mais maa kelen kelen bɛɛ ka responsabilité pénale i b'i jɔ n'o ye ça fait i kelen kelen mana ko kɛ kunnafonidi sira kɔnɔna la i bɛ i jɔ n'o hakɛ ye donc o ye k'a f'i ɲɛna haki bɛ licence di don min na maa deli k'a f'i ɲɛna ko taa papier dɔ bɛ maison de la presse la ka na an kɔni ma licence di dɔrɔn an m'o ye n dalen ma la fɛnɛ arajo cikan fɛnɛ ka di tɔ maison de la presse ko kuma ma fɔ donc fɛn bɛ haki n'a ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ maison de la presse da don o cogo la nka n'a ko bɛɛ b'a joué bɛɛ k'a joué kɛ ni min y'a joué o kuma na o fɛnɛ bɛ kɛ Jeliba TV ɲɔgɔn ye
wa aka bi kunna ni bɛɛ m'a joué fɛnɛ e min y'a joué i k'a bi kunna k'i télé tayana i radio tayana wa haki ka décision minnu m'a joué olu kɛ k'o fɛnɛ soutenir tugun hey kunnafonidilaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni ɲuman an'u ka hakɛ de ɲini koyi mais kunnafonidilaw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ taa maa dɔ la fasa jamana ka décision kan ne ma da la n'o sariya tɛ se bi bari sabula maison de presse bɛ se ka kɛ sababu ye tɔn minnu bɛ yen u k'u ka nafaw sɔrɔ u k'u ka hakɛw sɔrɔ ni bin kɛra tɔnden dɔ kan mais maison de la presse ka tɔn tɛ hakɛ ye dɛ hakɛ de ka maramɔgɔ bɛ se ka kɛ maison de la presse ye maison de don fɛcɛriw de faralen ɲɔgɔn kan kunnafoniden ɲuman sira fɛ an'u ka baara in kɔnɔ u bɛ se ka protéger cogo jumɛn an'u ni gouvernement cɛ lahalayaw ne bɛ se ka fɔ maison de la presse bɛ se ka baara sɔn kɛ i n'a ɲɔgɔnnaw de nka téléso ye ko kɛ o tɛ maison de la presse dɛ parce que bila o convention bɛ signé i ni hakɛ de cɛ haki de b'a lajɛ selon telle disposition i ye fili kɛ n'a y'a sɔrɔ sanction bɛ ni avertissement bɛ kɛ n'o sanction bɛ ni retrait de licence bɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ i bɛ blâmer cogo min na o sarakisɛw bɛ ta ka na donc bɛɛ ka jouer comme ale yɛrɛ ko en bon français ko l'élément incriminé donc c'est vérité fɛn min ale yɛrɛ y'a ye gɛlɛya dɔ bɛ kuma in kɔnɔ ale min kan k'a fɔ karisa ni min kɛra o tuma na a ɲa n'a tiɲɛ ma an kɔni ka baara tɛ nin façon deli ye nka an bɛ taa kuma hakili fɛ an n'a sɔrɔ an deli kɛ ɲɔgɔn cɛ wa sabula an b'a ye k'a fɔ anw tɔɲɔgɔn de ye Atayɛri ye wa Jeliba TV fana ye baarakɛyɔrɔ de ye nka n'i ko Jeliba TV ye maa 45 bɛ baara kɛ AES kɔnɔ maa 2 ani maa 70 ani kɔ o de bɛ AES kɔnɔ kelen n'i ko Jeliba TV ka bon AES yɛrɛ dɔrɔn bɛ 2,700,000 km² de ma o ye AES bɛɛ ye donc Jeliba TV tɛ se ka kun AES mɔgɔw dahirimɛ la k'a fɔ ko ka AES ko la gosi o ka bon Jeliba TV ma n ye min f'i ye kuma daminɛ n ko AES ka bon anw bolo ni Jeliba TV donc o kuma n b'o maintenir wa k'a fɔ anw ka téléso komi a ko téléso bɛɛ anw ka téléso Balansan TV an t'a joué bi an t'a joué sini bari sabula anw kuma ɲɔgɔn tɛ maison de la presse an kuma ɲɔgɔn ye haki de ni bɛnkan bɛ anw de ni haki cɛ n'o ye convention ye o convention fana kɛnɛ kan a ma deli k'a fɔ a bɔra ko en cas maintenant de différends ou de litiges ou bien n'a y'a sɔrɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ nana ko la maison de la presse maintenant peut venir au secours o ma deli recours bɛ se ka maison de la presse ma ne ma fili article 62 article o de anw n'o ye contrat signé anw ka contrat kɔnɔ article 9 ko mun de bɛ se ka licence minɛ i la autorisation minɛ i la haki na anw ye bɛnkan min kɛ article 9 l'autorisation peut être retirée dans les cas suivants l'impossibilité de poursuivre ses activités. Ni ka téléso ni radio b'i bolo ni ma se k'i baara kɛ. Kelen. La non-observation des dispositions de la convention et des dispositions législatives et réglementaires. Bɛnkan sɛbɛn min n'i y'a signé i hakɛ cɛ min bɛ tali kɛ sariya sɛbɛnw na kunnafonidi sariya sɛbɛnw na n'i y'olu sɔsɔli dɔ kɛ. Donc mais bon là les détournements de l'usage de fréquences à fins illicites ou à des fins autres que celles définies par la convention. Ko k'a kɛ ko o kuma na fɛn min ye fréquence min dir'i ma a dir'i ma dugu min kama k'a ta ka bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ walama k'a ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ou bien ka fréquence kɛ fɛn wɛrɛ ye min a dir'i ma kun min kama k'o tɛ o kuma na ko de bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka licence retiré yɔrɔ nin kuma naani bɛɛ fana maison de la presse kɔni sɛbɛnnen tɛ donc ne t'a dɔn maison de la presse bɛ se ka ne bila cogo min na ka ne fara Jeliba TV kan parce que Jeliba TV ye fɛn min kɛ n'o minɛla e bɛ fɛ ne fana ta ka minɛ mais est ce que o kɔrɔ fana tɛ o kɔrɔ bɛ k'an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye n'o kɛra o bɛɛ sanctionné na u bɛ segin o kɔ o ye n'a y'a sɔrɔ an bɛɛ jamakan dɔ kɛ an bɛɛ jamakan dɔ n'a y'a sɔrɔ et puis ko min kɛra Jeliba TV fɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ ko baara ɲuman ko min kɛra Jeliba TV la k'a ma ɲa an yɛrɛ ma jɛ o hakilina kan fɔlɔ n'i ye ko an bɛɛ bɛ jɛ k'a joué anw ka téléso an t'a joué mais est ce que a tɛ ka nin kɛ ka da pouvoir dɔ b'a yɛrɛ kan k'a kɛ ka da an ka pouvoir o y'a ka se de i b'a dɔn cɛ dogolen ɲɛ b'a yɛrɛ la ale b'a ka se de dɔn haki fana b'a ka se de dɔn ne kɔni b'a dɔn haki bɛ yɔrɔ min na ko bi haki kan ka lettre ci maison de la presse ma k'a rappeli a ka baarakɛtɔ la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ bɔ maison de la presse bɛ bɔ ka o kuma na fanga bolo disi ne bolo bɛn ne t'an cɛ a fɔlɔ kɛra politicien ka élément joli baaraw ye mɔgɔ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye a b'i kunna k'i ye kɔmɔgɔw ka jɔn di mɔgɔ bɛ dimi ka s'i ma ni futinɛ dɔ ye e b'a dala sa Banjugu kelen tun bɛ se ka nin ko ban Banjugu tun bɛ se cogo di ne ka faamuyali la nin ko in kɛra don min na Banjugu kun ka bɔ k'a tɔɲɔgɔnw wele ka haki voir dugu ma commission dɔ ka taa haki rencontre ka tila ka garantie di n baarakɛɲɔgɔn ka nin comportement na haki mɔgɔ bɛ garantie dɔrɔn bila haki m'a datugu ko juguya la wa division tɛ foyi tiɲɛ haki ye nka haki ka baara de ye tɔbɔtɔli ani ka kunnafoni di la kana ani kunnafoni di so ka se ka se k'u confirmer ka baara la donc ale tun bɛ se ka nin kɛ wa a ka ca ala fɛ ka tila ka bɛnkan dɔ ɲini même kunnafoni dila yɛrɛ min ye nin kɛ n'o ye Atayɛri ye o tun bɛ se ka bɔ ka tila ka kuma wɛrɛ fɔ ka yafa wala ka déclaration ɲuman dɔ kɛ mais waati min na Banjugu bɛra ka fɔ ko bɛɛ b'a joué n'u b'a datugu an bɛɛ datugu waati kelen Atayɛri yɛrɛ fana bɛ ka kuma wɛrɛw fɔ tun
ni m'a yira ka fama ni saka folla donc John Jotala hakili Jotala afo kele frana yemui ni haki segna ko ka fok do maison de presse ni mifo o kuma ne be sigin ko o kura ko ka ujum fere kanga bla ko ka ujum mafenge awa ujum mafenge parce que ka ujum ga datu ni au site de la TV fene fait retirer et licencié retiré le fait que charia mi e ka ujum ni ka bla sous mandat de dépôt na so o charia c'est diele o kuma ko ka fako de la TV fene mi e kuma dama ka fene yi o kuma ko jugu ke o kuma o charia c'est climat semaine on a là. Donc, ni ye Banyugu, ni ye Deliba TV ka licencié, ni haki segna ko la. O kuma na okoro ko justice fene be segi ako ka ujimi tala, okoro ko fente. Parce que ala don avocat be seka akuma ka nta ka laje. Amba o kuma na fanga ko do parce que iye sanction tara e ka ujimi kama o ba exécuter. Mais Deliba TV ta segna ko la. Donc, ça que argument même des arguments juridiques pour que ka ayi ka fo o ka ujimi ta ko futi ta ko. Mais maintenant ni bora ya fomia bala ni fere beko ka fo bi ka ujimu Deliba TV o ni shite kuma yin ye nugo minkara abene wa voilà ça fait kuma o doroni ça haki sinsin critère minka disposition minka tiya do galunga e bulu kuma o doroni kuma te me do soutenir ne bula me jamana folo de soutenir ni ya fomia bala sharia sara fe o ka ujimu soutenir donc haki fene ka marango soutenir bel état soutenir donc et ça ka ujimu toyi soit il me délicat betola ka ujimu ale ni Deliba TV délicat ka betola namba ko bamba ban abe parce que ni ka ujimu ma kuma jugu fo o kuma na atare fene ma ingal jugu wa Deliba TV fene ma ko jugu fene bla e ma do na so ka ujimu ma kuma jugu fo wa atare fene ma ingal jugu wa iba bi ko na Deliba TV fene ma fen jugu jabla nga ni ka ujimu kuma jugu fo o koro ko ingal kela fene participer la kuma jugu foli la wa koro ko Deliba TV fene participer la kuma jugu jabli la ben bani haki ja o so oui haki la tasane familiale donc puis moi je soutiens la hack en tant que au nom de notre télé moi je soutiens la hack na so ko Deliba TV ka dalbe sharia la akata cour suprême la laisse-moi de babulu akata cour suprême la akada na re ba ko bingara ama bon e cour wore be no cour suprême akata ni ya do ko bingara ta cour suprême na ama bon mais Ibrahim Babaka mon fondo ko et dans naso dans le charia là ta cour suprême na akacha la fait hey naso jobi bulu o ka fina convention mu be haki bulu convention mu jeli do ko autorité ke beli bi aketa donc il est temps que haki soutenir ni ko nko o ta banene ne bi profiter ni ko la ko yamore ka haki kuma nyoya ka kuma nyoya ni mui ka me ka lettre de ka chuma téléso ko politicien do ka téléso ou bien karamɔgɔ furafeerela dɔ ka téléso u kana to ka licencier dulu téléso na réseau sɛgɛ mɔgɔ dɔ kuma dɛ c'est mɔgɔ ka kuma so tɛ quoi mɔgɔ ba fɛn de don mɔgɔ kelen ka bɛ dayɛlɛ mɔgɔ kelen kama o tɛ kɛ quoi parce que i bɛ jateminɛ kɛ licencier fɛn fɛn bɔra waati jan télétigi caman i t'a sɔrɔ ni politicien ta tɛ min fɛn kunnafoni di so min i t'a sɔrɔ furafeerelaw t'a wuli alors que fɛn min don aki ka convention caman bɛ a violer a senfɛ ou bien dinamɔgɔw t'a wuli ma kuma wa komi dinako kuma ma nɔgɔ i y'a to furafeerelaw ye o la b'i sutura kuma ma quoi n'o tɛ sisan nɔ i b'a bila i kunna a bɛɛ o tɛ min fɛ kuma dabila ka tɛ ka téléso na ma kuma karamɔgɔ bɛɛ n'a ka téléso mais n'o kɛra kunnafoni bɛ yɛrɛkɛ de kunnafoni tɛ ka contrôler a ka yira k'a fɔ yɛrɛ et puis n'i y'a jate yɛrɛ ma i sɛbɛn ko aki kan ka licencier yɛrɛ kɔrɔlen bɔlen kɔrɔ a kan ka licencier kɛ e sɛbɛn kan groupement de tɔgɔ la wa a tɛ di mɔgɔ kelen ma o ye ne yɛrɛ ka faamuyali k'a kɛ groupement yɛrɛ tɔgɔ la quoi i ka taa association ɲini ka fara i kan n'a sɔrɔ association fo don o bɛɛ i ka ko de bolo ne nin ma kɛ ba kalama ko mɔgɔ kelen ka téléso dalen k'i sago kɛ o bɛ ka to kɛ min ka di ye k'o fɔ sɔn o ma ɲi dɛ a ma nɔgɔ dɛ nin ma y'an ka kunnafoni di ma hali fitinin parce que a dɔw la kunnafonidilaw yɛrɛ de bɛ gɛlɛya sɔrɔ walayi ni y'an fɛ yen san n bɛ kuma sous contrôle de honorable subvention na arajo dɔw bɛ 400 ne sɔrɔ 500 ne yɛrɛ t'a sɔrɔ i b'a kalama ko arajo dɔw tɛ hali subvention yɛrɛ sɔrɔ ayi o baden de bɛ arajo bɛ mali arajo bɛ ɲani dɔ la diɲɛ kɔnɔ mali arajo bɛ ɲani dɔ la san n'i b'a dɔn walayi arajo dayɛlɛ yɛrɛ hinɛ b'i walayi bɛɛ bɛ baara kɛ arajo tigi de n'o ma sɔrɔ bɛɛ de bɛ ɲani nin tɔɔrɔ la bon n'a fɔra jamana bɛ dɛmɛ min yɛrɛ kɛ k'a fɛ ni bolo maison presse yɛrɛ kan k'i cɛsiri o dɛmɛ yɛrɛ la ka dɔ ka fara o kan o de ye baara belebele ye fɔlɔ o y'u ka kɛlɛ de o de kɛlɛ cɛ ka ni kɛlɛ bɛɛ n ko arajo so dɔw 500 n'i ma fura
il faut publier que même ni mo ke ni be tout activité fouille ti yoro do donc vraiment hakiki sendo bara no ka singa licence to redati ka la jo ni be vraiment on la ni faranga no ge boke am so ambe nane boke ne bu dafa ne be mi ni hagi fe honnêtement ni ko fe ne bu fo ku tanto bu ka u ta ketake mais ne ba ni hagi fe o ka presse républicaine un groupement de presse républicaine o ka créer muna mi fie maison de la presse depuis démocratie nana ani manere régime tenyon israël ou israël que ni tout ga religieux la clé quoi mo la goussi te religieux quoi critique bon mal non de religieux quoi je veux dire quelque chose aujourd'hui la constitution que nous avons votée la constitution a initié la fois à voter que et maison de la presse a la formation organisée autour de ça pour que animateurs ga se ga kuma kawa. Donc les lois sensibles, même les textes sensibles, les décisions sensibles, ont été partagées, ont été préparées. On se dit que la maison de la presse est là pour autre chose que accompagner les régimes. Nous connaissons tout le fou la régime. Que l'État n'est pas le régime. Voilà, que l'État. Un régime, voilà. Voilà, parce que l'État. Que l'État. Parce que d'abord, j'ai ratifié, ni tout cas, je suis là, l'État tableau là-bas. Parce que radio les radios de Brousse là. Radio Kujugu. Au tétene, flanami. Même animateur, au nom de Mekmanaï, pour former, qu'un programme d'Ouma, nous mettons état et tableau, nous mettons maison de la presse et tableau, ou bien Hakka de tableau, au TI. Rien. Donc, j'étais dans la nature. Financement même ne avec mi ou de bado endroit non en dado avec mi c'est pourquoi ne comme avec la décision citée et même la présidence la décision citée contre hak qu'on be mi respecter quoi à quel intérêt jamais arrête la phonie monter même c'est la phonie qu'on a respecter parce que ne moi la structure ne ba hagide au tableau ben ne respecter donc ni hagima presse ou organiser ou nous quoi so ko ka rejeter jeu jamala kola en même na n'intérêt vraiment maison de la presse était un religieux jamana kola jamana don sigilé no kamin kono quoi aujourd'hui san bibina jamana kunga chité bi jamana don prendre no radio kelemi na me ala ou bien télévision kelemi privé kelemi na me akola autre kelenti ati de bébé ta bololo ensemble pour le bobo et autre groupe nouveau pour informer donc au ministère de la presse la organisation ka ou ka religieux jamana kola abemi olu yɛrɛ an ka kɛ sa u ka programme yɛrɛ dɔ olu yɛrɛ ka diffuser au nom de la maison de la presse jamana taabolo kan o fɛnɛ san kɔnɔ hali o siɲɛ kelen siɲɛ fila o tɛ ye bon ne kɔni ɲɛ t'a la vraiment ni maison de la presse ta ye min a la le fait que kan ko la fasa tuguni o ye ko bɛɛ ka jouer bɛɛ ka taa kaso la bon o ye dusula kuma min yɛrɛ b'a to mɔgɔw préparer ka contre la décision de la HAC an dun tɛna don o jeu la ne tɛna don o la mɔgɔ si tɛ se ka ne utiliser pour i yɛrɛ hakilina kama o kɔni o se t'i ye voilà d'accord kuma kuncɛ kuma kɛ an ka bɔ jɛmu kuma kuncɛ kuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka maliden bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔninfin i tɛgɛ foyi si i yɛrɛ kɔ an faso nin n'o mali ala ye min d'a ma latigɛ kɔnɔ o y'o ye ala ko k'a lafasa fana ko ale taabolo dɔ ye o limana dɔ wala o ka di ala ye nin fɛn bɛɛ ye bi bi in na jamana bɛ cogo min na a mago tɛ nin si la quoi an mago bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ nin si ye donc a tɛ se k'a fɔ baloko jamana kɔnɔ k'aw jamana yɛrɛ denmisɛnninw yɛrɛ tɛ dɛ baloko les responsables k'olu de ye jamana yurugu a yuruguli bɛ bɔ olu yɔrɔ la an k'a lajɛ ka o dabila an ɲɛsin an faso ma n'an m'an bolo don an faso kɔrɔ mɔgɔ si tɛna kɛ an place la n bɛna min f'i ye n'i ye baganw gɛn bɔ gɛnɛyɔrɔ la ka na n'i nana baganw da k'u ka si su fɛ bagan saga o misi u b'u da babon minnu bɔra ba kelen na u b'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ misiw bɛ ten e b'a dɔn u b'a kɛ kun min na pour que su kɔnɔ fɛn kana balima dɔ sɔrɔ ka dɔ bala dɔ la a kun de y'o ka ɲɔgɔn protéger mais an de bɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛkɛ bi san fantankɛni ka wolo a bɛ taa waritigi ka kolokun ta ka na ɲimi a ka fantancɛ si dalen kɛrɛfɛ mais bi siɲɛmaw bɛ ka taa ɲɔgɔn convoquer nafolo nɔfɛ jamanatigiw yɛrɛ bɛ k'a lagosi poche kɔnɔna nɔfɛ ni fɛn o fɛn filɛ nin k'a ta ka jamana nin sɛgɛrɛ a si tɛ k'a kɛ fosi kama n yɛrɛ kun kɔ
sinon ni jamana ko don jamana marabagaw bɛ ka taa sira min kan an bɛɛ b'o dɔn k'o fɔ k'o cari k'o lafasa o tɛ hɛrɛ ye o ɲininen tɛ mais o tɛ ka kɛ o fo min bɛ taa olu bɛ ka taa kɔrɔn fɛ an ka taa kilebi fɛ donc moi je pense que jamana si tɛ to la k'i bɛ taa ɲɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman merci beaucoup bon kuma kɛ an ka bɔ jɛmukan vraiment ka honorable fo hali bi ka foli kura kura ka di an ka PDG n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ Mali Pousse